Maa min sara kosɛbɛ Nancy Pelosi bilali nɔ na, Kevin McCarthy min bɛ si 50 na, o tun ma se ka wote saba kɛ ka tugu ɲɔgɔn na walasa ka murutilen minnu bɔra Trump kulu dɔw la, n'olu b'a jate ko ni mɔgɔ sugandili min bɔra Californie, o ye dama ye kojugu ye. Mɔgɔ sugandilenw sɔnna k'u ka wotew jɔ ka sɔrɔ u bɛ kɔnɔna kumaɲɔgɔnya kɛ. Wasabulon so kan ka wote daminɛ kokura kabini tile filanan na, wa a tɛ bɔ kɛnɛ kan ko cɛbɔ kura bɛ wuli sini laban min na a y'a lasigiden ta ka tɛmɛ wote kelen kan walasa ka bulon ɲɛmaa sigi. O kɛra san 1923 la. Joe Biden y'a jira ko maloyako don républicain mɔgɔ sugandilen ka gɛlɛya la ka sɔn ka Amerique wasabulonba ɲɛmɔgɔ sugandi. O bɛɛ n'a ta, u ka jamanadenw caman bɛ yen. Diɲɛ tɔ bɛ ka min kɛ congrès kɔnɔ, o kɔlɔsili, Amerique jamanatigi y'o fɔ kunnafonidilaw ye sani a ka taa Kentucky, ko ale sinsinnen bɛ jaabi sɔrɔli kan. Donald Trump ye wele bila k'a jɛya ka ɲɛsin républicain mɔgɔ sugandilenw ma, u ka dɛmɛ don Kevin McCarthy ka cɛbɔya ma Amerique wasabulon ɲɛmɔgɔya la. O kɛra jɔrɔnanko ye o dɛsɛ kɔfɛ min ma teli kosɛbɛ, tile kelen ka kɔn McCarthy ka cɛbɔ sigiyɔrɔ la Washington.